Mali kunnafoni barani layɛbagaw minnu b'an filɛ don o don fɔ sigiyɔrɔ la an b'a fɔ ye kɔni yan kuma ni aw ka émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ sigilen an y'o de fɔ ye émission bɛɛ ka kɛnɛ bɛɛ ka kuma bɛ kumada di bɛɛ lajɛlen de ma maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka kuma walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka faamuyali kɛ bisa an y'a latigɛ ka Monsieur Ablaye Balo wele ale ye association des consommateurs libres président n'o ye Alcom mais an bɛna kuma da a yɛrɛ ma walasa a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye gɛlɛya minnu bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ fɛn minnu min y'a to fɛn ninnu bɛɛ bɛ ka se ka gɛlɛya a bɛna ɲɛfɔli k'an ye bi ani sɔgɔma Monsieur Ablaye. Wa ni sɔgɔma Lasare Rebeka. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na an bɛ Ala tanu. Mali kunnafoni a latigɛ bi k'i wele an kana masala wagati ni kunkuruni kɔnɔna na ka kɛ ni fɛnw da gɛlɛyali ye jamana kɔnɔna na walasa i ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye jamana kɔnɔdenw bɛ se k'a faamuya kun min na fɛnw bɛɛ da ka gɛlɛn. N bɛ i fo a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la ka Mali kunnafoni lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. I y'a fɔ cogo min na ne ye Monsieur Ablaye Balo ye n bɛ jɛkulu ɲɛfɛ jɛkulu min tɔgɔ ko association libre des consommateurs maliens n'an b'a fɔ bakuruba fila ko Alcom. Jɛkulu min sigilen don ka maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen bila i ka hakɛ ani ka jo sariya kɔnɔ commerce sira fɛ n'o ye kɛnyɛrɛ ye ani gouvernement service sira fɛ n'an b'a fɔ ko commerce et service. Monsieur Balo an bɛ fɛ k'i da don Alcom yɛrɛ la i ka Alcom ɲɛfɔ an ye dɔɔni Alcom ka baara ye mun de kɛrɛnkɛrɛnya la faso kɔnɔ. An ka baara tagabolo fanga ka bon. Parce que tubabu b'a fɔ mun ma ko an ka activité c'est transversal ni cybercriminalité tɛ n'o bɛ polisilakaw bolo n'o bɔra la an da bɛ se ka don a bɛɛ lajɛlen na c'est à dire a kɛ tɔɲɔni fɛn fɛn bɛ bunahadamadenw kan n'a bɛ fɔ o ma ko malidenw consommateur n'a fɔra consommateur yɛrɛ k'a daminɛ jamana président na fo den banque la sisan bɛɛ de ye consommateur ye donc fo ka taa se kungo kɔnɔ fɛnw ma ka se fo jiriw ma ka se fo jikɔnɔ fɛnw ma environnement ani bunahadamadenya yɛrɛ tabiya fɛn fɛn bɛ yen k'o kan ka lakana k'u bila u ka jo sara n'u ka hakɛ kɔnɔ o ye anw sigi kun ye Mali kɔnɔna na commerce et service ni cybercriminalité bɔra a la an bɛ se ka intervenir domaine bɛɛ lajɛlen na. Monsieur Balo i ka kuma kɔnɔna na sisan an y'a faamuya k'a fɔ ko Alcom bɛ baara kɛ domaine bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na domaine o domaine bɛ commerce concerné Alcom bɛ baara k'o bɛɛ lajɛlen na Monsieur Balo an y'a jateminɛ bi dugu ka gɛlɛn du fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn sogo da ka gɛlɛn tulu tɛ se ka san malo yɛlɛlen don président association de consommation minnu sigilen don olu ye mun kɛ o ko la mun de nana ni gɛlɛya in ye ani aw ye mun kɛ o ko in na walasa dɔ bɛ se ka bɔ fɛnw sɔngɔ la. Lasera an ye wuli ka jɔ caman kɛ nin na depuis association in dayɛlɛla Mali kɔnɔna na il y a à peu près 4 ans an bɛ vie chère ko in kɛlɛ la parce que ne tun tɛ yan n tun bɛ Guinée Conakry donc association fana tun bɛ n bolo n tun y'o président ye donc n tun bɛ fɛn fana na yen nɔ conseil régional la donc au nom des consommateurs donc an ye baara caman kɛ yen c'est pourquoi n bɔlen Guinée nana ka na bureau dayɛlɛ yan nɔ pour que n ka se ka n faso fana servi n ye jɔyɔrɔ min ta jamana wɛrɛ la n ka se ka ta n faso kɔnɔna na depuis an ye Alcom dayɛlɛ yan an ye boliboli caman kɛ vie chère kunkan ko kan hali sisan an bɛ boliboli la vie chère kunkan ko kan parce que dumuni fɛn fɛn n'a dayɛlɛla balo fɛn fɛn n'a dayɛlɛla ka se malo ma ka taa se tulu ma ka se sogo ma ka se nɔnɔmuguw ma ka taa se an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw ma yan nɔ n'o ye ɲɔ ni kaba ninnu ye a bɛ fɔ fɛn fɛn ma ko balo n'o ye produit de première nécessité ye n'o dayɛlɛla fo ka taa se buru ninnu ma n'a dayɛlɛla an bɛ wuli an bɛ faamaw sira labɔ k'a fɔ attention balo da bɛ ka yɛlɛ a b'a kalama wa donc u na an bɛ jɛn kuma caman an bɛ sigi pour que ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que balo nin da ka se ka jigin mais an y'a ye ça fait à peu près plus d'une dizaine d'années ɲina flambée de prix a ɲɔgɔn fama na kɛ Mali kɔnɔ mais ni ɲina flambée de prix jate minɛ explication b'a la parce que fɛn caman ye jamana in sɔrɔ covid 19 nana kana dun o ye diɲɛ seere usine minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ produit de première nécessité sɔrɔ surtout usine de fabrication transformation minnu bɛ an fɛ yan sur place produit secondaire dɔw bɛ bɔ kɔfɛ ka na pour que olu ka se k'u ka baara kɛ olu nalu gɛlɛyala covid 19 ko kɔnɔna na covid 19 ko kɔnɔna na jamana caman bɛ yen nɔ n'olu tun ye sɛnɛkɛ jamana baw ye n'olu bɛ kɔfɛlaw la
surtout minnu bɛ alikaban sɛnɛ b'a komi Russie n'a ɲɔgɔnnaw ka se Inde ninnu ma n'olu ye malo sɛnɛyɔrɔbaw ye ka don fo Chinois jamanaw la olu ka coût de production jiginna parce que a tun bɛ fɔra ko mɔgɔw ka distance ta u ni ɲɔgɔn cɛ donc olu ka coût de production o jiginna bon an yɛrɛ fana fɛ yan ninnu pratiquement surtout tuluko ta fanfɛla la salon an ka mɔgɔw ma kɔɔri sɛnɛ parce que Mali ka fangaba bɛ kɔɔri de kan ka kɛ tulu ye k'a sɔrɔ i kɔma bɛ baara la c'est-à-dire tiga tun bɛ taa o bɛ kɛ tulu ye kɔɔrikolo bɛ na o bɛ kɛ bagan dumuniw ye tiga minnu ɲaga minnu bɛ bɔ tiga la u tun b'olu yɛlɛma k'olu kɛ safinɛw fana ye tuguni fo ka taa safinɛfinw bɔ o la ani gabakuruni safinɛw bɛɛ b'a dɔn i kɔma jɔra a ye Mali handicapé mais usine de transformation baden de bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ tulu la mais a bɛɛ lajɛlen ka base ye kɔɔrikolo de ye donc o usine caman fana bɛ Kucala fanfɛla de la salon kɔɔri ma sɛnɛ Mali kɔnɔ yan a kɛra sababu ye k'an handicapé kɔɔriko la mais bon mun ye kamana fili yɛrɛ ye vie chère kan Mali dɔrɔn tɛ fanko de faamuya a bɛɛ farafinna jamana bɛɛ la ka don fo tubabu la parce que an y'a ye hali kunu Brésil gouvernement ye décision ta k'u ka sogo bɔli k'a jɔ parce que Brésil bɛ sogo produit jamana ba de don mais kunu u bɛ jamana caman bi taa sogo la bagan misɛnnin sogo ni bagan kumaba sogo ni ka se sɛ ni fɛnw ma donc u y'u ka bɔli ko b'a jɔ stopper au moins pendant 3 jours 1 semaine pour que a ka se ka stabiliser olu yɛrɛ fɛ yen jamana bɛɛ kan k'a kɛ ten cogo la de accord bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ accord commerciaux bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ denrées alimentaires de première nécessité la surtout Mali an bɛ zone IMOA zone CEDEAO kɔnɔna na an ka balo bɛ don ɲɔgɔn fɛ yen nɔ mais n'a gɛlɛyala gouvernement de b'i jɔ i jɔyɔrɔ la pour que ka balo kana labɔ. Monsieur Balo, nti ka kuma tigɛ i ka kuma kɔnɔna na sisan n'i y'a faamuya sogo bila bɔli o de bɛ na ni sogo da gɛlɛyali mais Mali ta la spécialement mun y'an ka sogo dayɛlɛ fo ka se ni degré ma an ka sogo bɛ labɔ de wa ou bien bagantanya de bɛ Mali ta sogoko gɛlɛya sogo ka yɛlɛ Mali kɔnɔ yan sogobu ka se fo 3200 ka ta 3000 francs na an bɛ se ka fo ka taa bila 3500 na par endroit koloma ko ta 2750 na fo ka t'o bila 2800 na par endroit a bɛ expliquer ni fɛn fila ye fɔlɔ an ka baganw bɛ zone minnu kɔnɔna na c'est des zones d'insécurité n'o ye Mali nord ye b'a dɔn Mali nord ye bagan mara yɔrɔba de ye an ka bagan fanba bɛɛ lajɛlen bɔ nord de la misiw bagan misɛnninw a bɛɛ bɔ nord de la surtout saga ani misi ba ninnu kɔni olu bɛ an ka région caman na bon au kɛra zone d'insécurité chaque fois binganikɛlaw bɛ taa bin misitigiw u b'u ka misiw minɛ misi 300 misi 200 fo ka se misi 500 ma u b'u ka nafolo bɛ kasara donc olu fana caman y'a préféré ka bɔ ni misiw ye ka taa zone de sécurité la u ka baganw bɛ se ka lakana cogo min na u ka nafolo bɛ se ka lakana cogo min na o kɛra an ka gɛlɛya fɔlɔ ye an ka gɛlɛya filanan misiw bɛ don remorque kɔnɔ k'u b'u embarquer kana Bamakɔ yan tuma dɔ la bandiw bɛ bin u kan sira la o bɛɛ problème de bandisme kelen b'a la mais gɛlɛyaba mun yɛrɛ bɛ yen nɔ k'an b'o ɲini an ka gouvernement fɛ parce que gouvernement bɛ effort ba de kɛ san o san pour que an ka se ka balo nin sɔrɔ da ɲɔgɔn na k'a subventionner ka balo subventionner pour que balo da ka se ka nɔgɔya jamanadenw ma c'est-à-dire balo minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na u b'olu subventionner n'u y'o subventionner bɛ taxe bɛɛ bin ka bɔ a kan pour que an jamanadenw ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya la mais ni balo subventionné la fo an ka service technique k'u jɔ u jɔyɔrɔ de la k'a jate minɛ gouvernement ye hakɛ min ta a la pour que jamanadenw ka se ka bénéficier a la jamanadenw ka se ka o avantage sɔrɔ est ce que subvention a baara bɛ ka kɛ ka ɲɛ wa o de ye Mali problème ye n bɛna sogo la gɛlɛyaba dɔ b'an ka sogoko la je pense an delila ka administration ka attention attirer a kan an y'a fɔ c'est vrai crise bɛ nord la bandu bɛ bin mɔgɔw kan sira fɛ u bɛ mɔgɔw ka baganw minɛ u la u bɛ bin mɔgɔw yɛrɛ kan u sigiyɔrɔ b'u ka baganw minɛ u la a kɛra sababu ye caman bɔra n'i ka bagan ye zone d'insécurité kɔnɔ n'o ye Mali zone d'insécurité ye ka taa n'o ye zone de sécurité la mais anw fana fɛ yan handicap dɔ bɛ yan parce que état fana kɛlen ka papier di bagan jura dɔw ma pour que ka se ka bɔ ni bagan ye ka taa jamana wɛrɛ la surtout an ka bagan bɛ taa Sénégal Côte d'Ivoire kosɛbɛ an y'a ɲini gouvernement fɛ ko ni san kulula bɛɛ bolo bɛ i kunna minɛ de la
dans l'espace CEDEAO partenariat b'an ni ɲɔgɔn cɛ échange commerciaux b'an ni ɲɔgɔn cɛ da balo la bagan b'o kɔnɔna na parce que produit dɔ bɔ Sénégal ka don anw fɛ yan dɔw bɔ Côte d'Ivoire ka don anw fɛ yan Soudan yɛrɛ ka logo fanba ani ananas ni ku a fanba caman bɔ Côte d'Ivoire an fana ka kaba n'an ka ɲɔ bɛ don Sénégal ni Côte d'Ivoire ni fana na dans beaucoup de pays CEDEAO donc o échange signé b'an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ se ka fɔ ka ban ka produit fermé o la o fana se ka produit fermé o la parce que bɛnkan ninnu de espace CEDEAO kɔnɔna na mais n'a gɛlɛyala an m'an ka disposition ta n'a gɛlɛyala Sénégal ma kuma dɔ la les produits de grande consommation mun bɛ bɔ ka taa CEDEAO jamana wɛrɛ la n'a gɛlɛyala o b'a fermé pendant 20 jours 1 mois pour que jamanadenw ka se ka respirer siman b'o condition kɔnɔna na c'est pourquoi kuma dɔ la siman pénurie bɛ don an fɛ yan fo siman da bɛ yɛlɛ parce que an ka siman fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Sénégal mais n'a ser'olu yɛrɛ bolo u b'u ka siman doni jɔ jusqu'à un temps pour que a ka se ka nɔgɔya olu yɛrɛ ma u ka période de soudure u k'o latɛmɛ Mali fana kan ka o de kɛ parce que papier bɛ minnu bolo banga la olu bɛ bɔ ni bagan ye u ko papier tɛ minnu bolo k'olu tɛ bɔ n'a ye o yɔrɔ in filɛ nin ye il faut que gouvernement ka o de revoir ka ɲɛ papier bɛ ne bolo a tɛ e bolo an bɛɛ bagan jura an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ne bɛ ka bagan minɛ e bɛ ka bagan fara ne ka bagan kan ne b'a bɛɛ ta ka papier la bɛɛ bɛ lajɛlen bɛ bɔ kɛ donc ko condition man nɔgɔn ni a sera yɔrɔ dɔ la état bɛ i jɔyɔrɔ de la donc on demande à l'état malien hali boucher bɛ k'u plaigner o de la k'a fɔ ko Mali baganw bɛ ka labɔ faamaw sigilen ɲɛna bon évidemment faamaw kun ye baganw bloquer fana daminɛ c'est que le contrôle là c'est pas facile ne yɛrɛ bɔra o dɔw kalama u ye bagan remorque dɔw bloquer Sénégal frontière ni Côte d'Ivoire frontière la k'a lasegin ka na Bamako n'o o kɛra bagan juraw fana bɛ tila k'u plaigner tuguni ko ni bagan stocké la yan nɔ ko bagan mun bɛ to olu bolo yan ko maliyɛnw tɛ se k'a bɛɛ san ka ban oui d'accord a ma fɔ k'a bɛ kɛ kuda ye c'est temporaire mais bagan jura ninnu fana bɛ sɔn mun na o fana bɛ mun kɛ n'u nana sisan u bɛ boli n'u sera niveau dɔ la u bɛ taa n'u bɛ fɛ ka taa ni bagan ye Laginɛ sisan soit Côte d'Ivoire soit Sénégal n'u sera niveau dɔ la u bɛ bagan jigin ka bɔ mobili kɔnɔ o y'a sɔrɔ n'o dugu frontière ma jan n'u y'a jigin ka bɔ mobili kɔnɔ u b'a gɛn ka don kungo fɛ ka poste contourner donc état kan ka veiller nin bɛɛ lajɛlen la ka nin bɛɛ lajɛlen contrôler kungo bolo fɛ sanction mana ta cogo o cogo ni suivi ni contrôle ni irrigueur fasugu dɔ ma don a la fo ka taa se sanction ma fo ka taa se ka mɔgɔw sanctionner k'u ɲangi donc baara in a bɛ gɛlɛya. Ok, Monsieur Balo, n'i ka kuma faamuya i ka kuma kɔnɔna na i ko état kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la comme aw minnu bɛ yen associé consommateurs kuma bɔli kama aw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin ko la aw bɛ se ka état jumɛn togo jumɛn na walasa nin ko ninnu bɛɛ bɛ se ka sabati sɔrɔ cogoya min na. An ye structure de veille ye parce que an b'a ɲanakala ka ko ye ni ko bɛ ka kɛ consommateurs ka domaine kɔnɔ mun tɛ ko bɛnta ye a kan ka ɲɛnabɔ yɔrɔ min na an bɛ se ka lettre de sɛbɛn ka ci u ma ka fɔ nin bɛ ka kɛ ni service technique don ni ministre min baara don an ye de lakɔrɔsi ni min fɛ ka kɛ degun ye consommateurs kan a y'a ka disposition ta gouvernement de bɛ se ka an associer n'u ka équipe ye effectivement hali o don DSCC kun ye ne wele kan ka bɔ pour que ka taa prix contrôler parce que o kun ye équipe 5 de préparer k'o labɔ k'o bila terrain kan mais malheureusement moi j'ai un contretemps ne ma bɔ mais ne yɛrɛ bɔra o don ka taa Kalaban sugu la ka taa prix ta yen nɔ n y'a ye k'a fɔ prix yɛlɛlen don an bɛ nin bɛɛ lajɛlen vidéo ninnu kɛ kun jumɛn na pour que administration ka se k'a dɔn service technique concerné ka se k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan parce que o don acteurs concernés yɛrɛ de y'u da don jamana gɛlɛya la k'a fɔ mais problème ye mun ye an bɔra sogo la tulu filɛ nin ye an y'a yira gouvernement k'a fɔ ko tulu ka gɛlɛn mais gouvernement ye tulu subventionné surtout dinar min bɛ bɔ Côte d'Ivoire kana gouvernement y'a subventionné gouvernement ko dinar je pense olu ka prix la a kan ka feere normalement ni ye o tulu jate minɛ ni o ye il importé raffiné o kan ka feere Bamako 950 le gouvernement ka prix mais bibi in na o de bɛ sugu kɔnɔ 1100 1200 gouvernement dun y'a subventionné k'a kɛ dɔ ta la pour que an jamanadenw ka lafiya bon Mali tulu n'an b'a fɔ o ma ko illocal n'o bɛ an ka kɔrɔkolo tulu ye normalement gouvernement ko ka feere 130 mais o bɛ sugu kɔnɔ 200. Monsieur Balo, nti ka kuma tigɛ ni gouvernement y'a subventionné gouvernement bɛ technicien dɔw bila terrain kan tout le temps walasa ka se ka subvention kɛ dɔ ka fɔ fɛnw prix la mais
jamana kono don yɛrɛ dɔw ko olu technicien ni aw association ni bɛnnen no aka wala sa peru kana se ka jigi aw ye ko jumɛn ni latigɛ o hukumu kɔnɔna na wala sa gouvernement bɛ prix minnu sigi prix ninnu ka to a nɔ la n'i y'a ye an bɛ taa sugu kɔnɔ parce que service technique minnu bɛ bɔ pour que ka prix ka se ka gouvernement ye prix minnu fɔ k'a ka nɔgɔya jamanadenw ma n'u bɛ hakɛ ta a la donc pour que prix ka se ka respecter service technique an mana lettre t'u ma kuma ko bɛ terrain kan k'u ka mɔgɔ bɛ terrain kan sabu dɔw kun ye ne yɛrɛ wele ko n'olu ka kubu ka bɔ tiɲɛ na ne ma se ka bɔ parce que ne ye contre-temps dɔ sɔrɔ donc u na o na u b'a ko prix respecter len don chaque fois an y'u wele u b'a ko prix respecter len don parce que k'olu ka agent fana bɛ terrain kan bon ne ko d'accord mun bɛ nin na sisan pour que bɛɛ lajɛlen k'a dɔn mun bɛ sugu kɔnɔna na kun jumɛn y'a to ni prix respecter len don gouvernement yɛrɛ k'a dɔn service technique k'a dɔn an consommateur k'a dɔn jamanadenw k'a dɔn ni prix respecter len tɛ gouvernement k'a dɔn an consommateur k'a dɔn service technique k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn c'est pour que an bɔra ka taa enquête kɛ marché kɔnɔna na hali sinikɛnɛ an kan ka bɔ ka taa sugu dɔw la ka taa enquête kɛ pour que halisa gouvernement k'a dɔn prix bɛ sugu kɔnɔna na c'est pour que don an taara Kalabankuru sugu la an y'a ye k'a fɔ tulu prix respecter len tɛ gouvernement ko ka mun feere 100 ni dɔrɔmɛ 30 o bɛ ka feere dɔrɔmɛ 200 n'o ye Mali tulu ye gouvernement ko ka mun feere 950 à peu près 100 ni 90 o bɛ ka feere sugu la 200 ani dɔrɔmɛ 20 fo ka se 240 ni 40 ma n'o o ye kɔfɛ tulu ye donc o ye degunba ye an b'a kɛ pour que k'a vidéo an tɛ sɛbɛn ka bila ka taa du u ma an ye nin constat de kɛ c'est pour que k'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que subvention ko in problème jumɛn bɛ a kɔnɔna na gouvernement bɛ subvention kɛ pour que bɛɛ lajɛlen ka se k'a nafa sɔrɔ minnu bɛ don ni conteneur camanw ye soit minnu bɛ don ni bateau ye produits alimentaires de première nécessité la subvention fanba bɛ kɛ olu le c'est gouvernement bɛ olu ka taxe bɛɛ lajɛlen di n'u ye taxe bɛɛ lajɛlen bin a kɛkun ye mun ye n'a binna e kun gouvernement bɛ limite dɔ de di e ma ni e b'a di tonne na sisan soit ni e b'a di 200 litres ta tulu ninnu litres camanba ninnu na donc demi grossistes fana de bɛ taa ka taa ta grossistes bolo donc fo demi grossistes fana k'a santi k'a fɔ prix min bɛ ka di anw ma an fana bɛ se k'a di détaillant ma ni prix na pour que jamanadenw ka se ka sɔrɔ gouvernement ka prix la c'est pour que an ko gouvernement ka wuli k'i jɔ parce que fɛn bɛɛ gouvernement de parce que n'i taara détaillant fɛ yen détaillant b'a fɔ k'olu b'a ta demi grossistes bolo prix mun na gouvernement bɛ prix fɔli tɛ se k'a feere o la parce que balo o kuma kɔnɔna na minnu bɛ doni minɛ caman ba ninnu ye comme aw minnu ye an ka fɛn an minnu b'anw représenter an ma wuli ka so olu ma walasa ka se ka faamuyali kɛ kun min na gouvernement bɛ subvention kɛ mais munna olu tɛ dɔ bɔ a la demi grossistes ye problème dɔ bɛ sugu kɔnɔna na an delila ka gouvernement ka attention attirer a kan tel que malo jalani non parfumé gouvernement ko o mun feere dɔrɔmɛ 68 340 francs e b'a sɔrɔ sisan c'est à dire commerce cadre man di commerçant dɔ bɛ taa ka taa malo jalani ta non parfumé u b'a fɔ ma ko yiri biki o de yɛrɛ bɛ sugu kɔnɔ 70 la gouvernement ko k'a di 68 ma a bɛ sugu fan caman 70 dɔrɔmɛ 2 b'u ni gouvernement ka prix cɛ tout ça là ça c'est pas grave mais kuma dɔ la e mana taa grossistes fɛ yen o b'a ko gouvernement ka subvention ko a ti faamuya parce que commerçant kelen tɛ don ni marchandise en gros ye commerçant caman de bɛ don n'a ye donc n'i ko k'i ye malo jalani riz non parfumé k'i y'o subventionné c'est que a bɛ commerçant fɛn fɛn bolo a kan ka subventionné a bɛɛ de bolo kuma dɔ la crise bɛ don i b'a subventionné commerçant dɔ o y'a sɔrɔ a stockelen bɛ dɔ bolo a ka magasin na donc i kan ka t'o magasin tigiw de fɛ k'olu fana ta évaluer u bɛ se ka mun ta o la u b'o ta o la i b'a ko mun ye dɔ bila mun bɛ ka don n'a ye donc nin bɛɛ problème bɛ Mali commerce kɔnɔna na donc tout ça là ça se repose sur l'administration gɛlɛya kelen fana bɛ yen o bɛ vie chère kɔnɔ f'an k'o fɔ o bɛ doyen kan parce que an delila ka baro sigi dɔ kɛ ani doyenw yɛrɛ fonction publique la donc doyen y'a fait commerçant y'a yira an na n'o ye acteur de marché Sena Mali mɔgɔw n'u ka président ye Ablaye Cissé a ye point de évoqué a ko i bɛna sanni kɛ sugu kɔnɔ sisan n'i ye sanni kɛ sugu kɔnɔ grossistes fɛ
soit demi grosse souffle et marchandise et dumuni balo sans sisan non il nana kana tulu san soit il nana kana nonomgo san soit sukoro san et que betana région de la Guinée il betana kai soit Sikasso soit betana région de la donc il boto doyo bi imine posula donc al niya san facture ni o facture ira doyo la o ba fiye ko de doyema et dunte et madunai et trace en demi grossissi de fait demi grossissi ta grossissi de fait commerce secret ka bon grossissi tina ka de doyema papier ta ka de e ma fiyo ko ko beke ko abo o joint e ka document la ko mo na san ko ko bi o bela dilema en fo doyo o tiben soit e ka 1906 Tombouctou soit Kidal ni sera mopti on bi imine ke dodoyema wa sur ya sa Mali territoire de facture bala o ba ko fika de dodoyema ko parce que ki ba do ko luka posite Kidal o luka posite Tombouctou o luka posite Gao ça veut dire que beta 1900 non parce que adakadi do ki ga de dodoyema o mo do mo lu baluka to ka posu non Mali territoire ni menen ko sana Mali territoire ko nkan en tant que facture d'achat ba ala commerçant bulu avec fukata di Mali don de ma région de la Jelena de ma ko kuma manga fo ala donc ne wajibe ko de douane e mana wa bishigin wa kemen wa mugombo okun o minen de douane mana no na no tuli o tisoko o fere du kuma pire la to ne avec gele jamana doma ni problème fona bin vie cher kono nana mais association ma wuli ka foy ko la ani doyo ma ñoxo ko la yo de fi ani doyo ñoxo fonction publique la o kira cadre de dialogue do kono nana ani acteur de marché ko farale mi ñoxo kan ko la parce que anu lu bebe jelen be kulu kile ngono ani no sina Mali mun be Mali sugu bela jelen gérer ka c'est transporteur ma toute catégorie confondue mobile qualité ni transport la o lu ka bureau ba anu o lu be ñoxo fe no centre Mali donc ani anatrabe vin anu boucho ka tombaye anu lu funa be ñogon fe ani artisanat be ñogon fe anen bere be kulu kilen konnana même les exploitants de sable an kun jena ka barabla de keke grève doléance la ni bere kuma kono donc on sigi ga for que fonction publique la en fin chama fo o kono nana donc Mali vie cher an yoro fo gouvernement era ñana pour que ka sika ko noya Mali on bela dilema problème de en sur Mali qu'on a no problème mu ceka jukun kusebe parce que anya murbo clé là ni kunte ni murbo clé jatemine Mali qu'on a murbo kunye usine de dalo ko taw ama fuma ko tanner ouest africain mishi garabal la ni mishi fakala garabal la mishi gobeta tawola u ba baraka ke saki ni centre ni gulu sabaraw yi on ne me gana ni Morocco arabitayi centre ni gulu sabara ni gulu sakula ali ka ke gliki anu ko mo bela de linke a corne ni fen ni bela de ko mo be transformer ko parmi nous c'était très joli mais bibina Morocco ni Ghana de ba on arabitayi gulu sabara ni centre la parce que taw fermé là industrie munu kuma an bolo yan no teglan rock mben arado glan rock ma en fait yan no tasa glan rock ma en fait yan no donc unité de production bec ma en fait yan no surtout les transformations des denrées alimentaires en reka mangoro nanga somon ni bec me bayla ma en fait yan no er de indépendance là a usine bela jilimpi almeti glan usine kuma en fait yan no sikati glan usine kuma en fait yan no mais ni usine nunu démocratie nalin wa sur murbo clé là murbo kunkilo no ka fin de que commerce kono o de ka population lafia parce que murbo ku somexi dai donc homologation de prix de kumbin gouvernement minen bek mena gouvernement ka contrôle kono na la gouvernement de kumen minen bela jilin prix donc ni e fait sur un pomoko en dorme temps il est ka ta sur gawo dorme tankelena iba sur mali pambe dorme tankelena murbo clé na na bon musa na musa somexi buin musa na opam abu somexi formule clé balok meke opam kono nana donc ni balok ra opam kono nana iba sur bamako opam la iba sur mali région be opam na opam clé na démocratie nalé de pas le premier mandat alpha de nakana système élément ko la libéralisation des prix donc homologation boray akra libéralisation mais akra na kilina jumé commerçant de ceci skilindu anya be mine dun tola commerçant bitika mine ni ka mine takana nai de ceci ni service technique mun pe wolu ba contrôler
nati kolola si jamana duma ou bi autoriser ka free mais iba free gouvernement te prix imposé iku mais ou bi ka prix national damati maintenant ou bi appelé à l'ordre donc comme ekelentina na commerçant chama menana libéraliser là donc avec la concurrence ani ñogonté ni tagala abitu ibulu mumuna tan noya o ka produit be écoulé gouvernement ko no akilinadi mais o yina na ka fo mali opérateur ou bela jeli me ñogondon munu me takata minen bata ko fe kana o manchang donc souvent ils se concertent ou be prix o molugo no ñogonté à l'insu du gouvernement donc ara to gouvernement be to ka suivi ke ala ni fembe ko e dari alimentaire ye ko mun duni fanga ka bujimana dombulu o be wulu ko jo o le be prix ala mais ni prix il faut ka suivi de cas là pour que prix nga respecté suivi ko ne problème jamana ka bu ça veut dire mes services techniques ou drone tissé c'est vrai que matema no be erionke o ban consommateur ou invité o do yan wulu ko ngata terrain kan tien ne masekata ne que consommateur e mali kona j'ai fait de à peu près 12 bureaux de consommateurs au Mali. Bon, pour le moment, nous sommes dispersés. Mais on est en train de voir pour que le bureau la confédération créée, pour que l'on autonomie sur l'indépendance, que la forte pression que l'État a pour que les donc la FIA parce que l'État a service technique nous avons surtout que parce que on ne veut se ka boka eta ka effort fo jamana doni on ne veut se ka fo jamana doni eta ba sela en bela jelinga fra eta on ne veut se ka fo jamana doni eta ta sela anga wulanga nga droit réclamer donc ça ni afamio kuma ko nano oni service technique mo no o chabe to godi ani service technique mo moi personnellement nega association consommateur bureau chamambe na me erion fnate vous voulez tel que beaucoup nana kana gele awati mina kad de dialogue ko nona nik mbey association de consommateurs woro fna mbey so c'est association de consommateurs wuli jusqu'à 4-5 ou be associé avec ambela jeli nyana avec conclusion tiri anyana maintenant antara ame consommateur ka position ni difa parce que ne bu sera ka tiri na bidula consommateur biro mu mais consommateur ka position ni difa sinon boulanger ani olu ujo la ko bi wo mais un consommateur ka wuli ka jo eta yi position en no fait kana ni buru biduru la kabeto biduru la donc o be barade en service technique ni ngonche c'est que anga baran amano parce que en pays association c'est à but lucratif apolitique mais ne sont pas accompagnés par le gouvernement o gela ba be mali association de consommateurs au camp bon or que anye service anye structure ni amna kana gouvernement renforcer di pour que ka baraka se ka ko ka barala mais il fait quelques activités là a be war bo ire du fin c'est pourquoi il va mali consommateur bureau chamambe non ou salé alendu c'est pourquoi courage te mali consommateur chamana no do solo do ka poursi parce que moi personnellement ne sais qu'en tafo ne do solo do malen contrôle ngote date que malen kan mais avocat mettre la ne de basara ni dossier la do non shell control la ngibi me litri tanta of litri wolum blaki ku al sana problème tout ou fait en tout cas grâce babi mali sa so la jene mais avocat wari ni de basara Dieu merci batili mafu au jugement na batili madrome tamina ni edem ga jugement gara avocat wari ni de basara journaliste be talim ke souvent nous war benku je salue beaucoup la presse parce que vous accompagnez nga barala ko madula te dro memina mais nous war benku madu uma on n'est pas accompagné par l'état non ça n'est pas ma ka baran gele afan bay état te ka accompagner ore baran gele ay baran ka gele parce que baran tamusa ko mais ambe état wole à l'ordre jamana city développer ni petite moyenne entreprise ce n'est Ghana blala nyebi petite moyenne entreprise ni ay ka fo Burkina be ka évoluer bi petite moyenne entreprise de yake Mali me jamana fin fait de me follow jamana bet mena Mali la parce que petite moyenne entreprise ko problème fona mu Mali kono ya Mali opérateur de be sur warba ko al ne courage dama warbe ebulu mangoro ba en faire mangoro be tiye ko kono nana so ba en faire so be tiye ko kono nana kama ba en faire iri den chama ba en faire me Sénégal c'est folle de tiye ko kono nana
ite machine c'est qu'à transformer ka ke jus aka se ka conserver mako ka a consommer consommation i ka dajigin jamana don ka sɔrɔ nɔgɔya la e fana k'i ka tɔnɔ sɔrɔ la i ka emploi créer mon frère ma sœur ni wulo ko la Mali kɔnɔ baara do c'est-à-dire i bi ta ka taa se cadre ma o bɛ wari fi i ɲɛna surafɛn na e yɛrɛ jigila bɛ tigɛ surafɛn ko fana bɛ Mali cher la problème caman ba an kan yan nɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ administration a bɛ administration kɔnɔna na parce que an ka cadre caman bɛ yen u bɛ faso kuma de fu da la mais an faso don kanu t'u la jamana hinɛ t'u la an filɛ nin ye siman ko kɔlɔlɔ kɔnɔ nin ye a bɛ consommateur ka cadre kɔnɔ consommateur de b'a san mais ni siman da gɛlɛya la bololankolon bɛ se ka so jɔ wa n'i y'a jateminɛ an fɛ yan bi siman tonne bɛ 115 000 de la an bɛna so siman ko kuma yɔrɔ in yɛrɛ ma sisan nɔ an y'a ji a ka di jamana kɔnɔden fanba ye ka so jɔ samiya kɔnɔna na bɛɛ bɛ so jɔ samiya kɔnɔna na mais o wagatiw de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la simanw da bɛ gɛlɛya donc dɔw fana ko commerçant dɔw b'a dab'a kama ka fɛnw dogo u ni aw association de consommateurs bɛ bɛn a kan ka fɛnw dogo ka fɛnw prix yɛlɛ jamana kɔnɔdenw ma e ka kuma ye mun ye o ko in fana na an ni opérateur ninnu ti ɲɔgɔn kalama o yɔrɔ la parce que an tɛ se ka fara opérateur kan k'a fɔ k'an bɛ jamanadenw kɛlɛ ka sɔrɔ an bɛ k'a ɲini ka jamanadenw ka lafiya tɛ se ka kɛ o c'est-à-dire ni bɛ Mali cadre dɔw attaquer il faut que les Maliens comprennent ce n'est caché à personne d'un côté a filɛ nin ye ka siman dilan wɛrɛ kɛ Sénégal a taara siman dilan wɛrɛ kɛ Sénégal n'a Maliens bɛɛ lajɛlen ka siman bɔ o Sénégal kelen na yan nɔ d'un côté nana yan nɔ de k'a fɔ k'a bɛ siman dilan yɔrɔ kɛ yan nɔ siman produit de base n'o ye clingɛ a b'anw fɛ yan siman produit de base de première nécessité n'i ye Mali kuru kelen-kelen fɛn fɛn ta k'a lajɛ siman produit de base de première nécessité b'a la d'un côté nana ka n'o siman dilan yɔrɔ négocier anw fɛ yan nɔ k'a fɔ k'a bɛna ka na siman dilan yɔrɔ kan anw fɛ yan u ye pot de vin de ɲini a fɛ surafɛn yɛrɛ bɛ ɲini ka caya ka tɛmɛ ale ka investissement kan ni opérateur dun nana i ka jamana kɔnɔ a bɛ ka coût d'investissement de jate minɛ n bɛ se ka réaliser san joli kɔnɔ ni n ka wari bɛ bɔ n bɛ produit nɔgɔya jamanadenw ma mais ni e nana a ka coût d'investissement ka na o 20% ta ko fo ka di e ma a bɛ décourager d'un côté décourager la a taara ka taa siman dilanyɔrɔ dayɛlɛ Sénégal jɔn bɛ ka bénéficier bi jɔn lafiyalen n'o bi Sénégalais tɛ yan an Maliens de bɛ siman ko tɔɔrɔ la parce que an de bɛ tila ka taa o Sénégal kelen na pour que ka siman transporter ka na anw fɛ yan nɔ donc ni pénurie donna Sénégal soit ni chantier dɔ wulila Sénégal olu fana b'u ka yɔrɔ robinet fermé donc an ka siman opérateur minnu bɛ taa yen ni i bɛ camion 5 de sɔrɔ kalo kɔnɔ soit camion 10 sɔrɔ kalo kɔnɔ i b'a sɔrɔ kalo kɔnɔ i tɛ tɛmɛ camion 1 camion 2 kan donc n'olu fana nana olu fana b'a condition gɛlɛya parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko pénurie bɛ yen nɔ parce que unité de production minnu b'an fɛ à peu près 3 usines de ciment u ka capacité de production tɛ Mali la bɔ le pays est très vaste mais hali monsieur Balo olu fana ka prix ka gɛlɛn consommateur ma an sera kuma la an n'olu fana kuma na o ko kan wa bon olu ka o prix mun gɛlɛya filɛ nin ye parce que u b'a fɔ ko produit base dɔw bɛ yen k'olu fana bɛ bɔ kɔfɛ ka na surtout Covid 19 ko in donnen produit nali condition gɛlɛya la dɔw b'a ko ni produit nali condition gɛlɛya la donc dɔ farala produit premier de base de nécessité kan kɔfɛ donc n'olu fana nana ni a ye k'a bila production na yan nɔ donc fo fana ka dɔ d'a kan mais nin bɛɛ ju ye mun ni Dangote ka siman dilan yɔrɔ in kun kɛra yan nɔ siman dilan yɔrɔ industrie ba de don hali Sénégal a siman dilan yɔrɔ ɲɔgɔn belebeleba tɛ yen nɔ a ye fɛn fɛn sɔrɔ Sénégal a y'a bɛɛ dan a y'a ka prix jigin n'a y'a ka prix jigin usine tɔ i bɛ obligé i b'i conformer hali n'i ka prix ma se a ka prix ma i ka prix tɛ janya a ka prix la sinon a ka siman bɛɛ i ka siman tɛ san fo ka concurrence de créer c'est ça le problème au Mali donc an bɛ Mali opérateur wele à l'ordre Mali problème bɛɛ ye nin de ni gɛlɛyaba bɛ anw kan yan nɔ même un Ivoirien est venu ici un moment k'a bɛ abattoir kɛ yan nɔ parce que n'i miiri Mali ko la monnaie de don la serre n'a fɔra e ɲɛna k'a fɔ ko Mali ye bagan jamana ba de an bɔra k'a kuma fɔ sisan mais an ka bagan bɛ taa Sénégal an ka bagan bɛ faga Sénégal de abattoir la yen nɔ k'a sogo don avion kɔnɔ ka na institution internationale arbitrer la Mali kɔnɔ yan nɔ n'o ye MINUSMA ni tubabu minnu bɛ an fɛ yan parce que k'an ka abattoir tɛ norme na ne y'a f'i ye k'a fɔ ko MINUSMA tɛ Mali boulangerie buru de bɛ da la MINUSMA ka buru bɔ Côte d'Ivoire ka na de boulangerie joli bɛ an fɛ yan nɔ parce que ko a tɛ norme na donc problème ye mun ye association de consommation mɔgɔ ye mun de kɛ pour que norme ka na par contre abattoir dossier filɛ n kun ye mobili kɔnɔ komi n ma yɛlɛ n'a ye n kun b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen b'a ye c'est vrai abattoir tɛ norme na
abattoir contrat dira mun ma abattoir contrat dira ma ka sɔrɔ ne frigo de bɛ a bɛɛ jɔlen lam d'abattage muru minnu bɛ bagan kantigɛ a bɛɛ jɔlen don tile dun kɔnɔ abattoir kɔnɔna na o bɛ se ka bagan misɛnnin 1000 faga bagan kumaba 400 fo 500 kuma dɔ la b'o faga ni fɛti ɲɛkɔrɔla yɛrɛ de b'a ko misɛnnin na ɲɔgɔn na o bɛ se ka taa fo bagan kumaba 800 fo bagan misɛnnin 1500 nin bɛɛ taxe d'abattage bɛɛ don nin bɛɛ wari bɛɛ ladon mais o bɛ nin bɛɛ faga dugumana la de bagan bɛ bosi joli de cɛ la abattoir kɔnɔna a nɔgɔlen don donc an ka carte de dialogue kɔnɔ an yɛrɛ tun y'a ɲini ministre fɛ a don busiw ka ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen n ko ka abattoir datugu parce que sogo bɛ ka abattoir la ka na di an consommateurs ma dumunifɛn nɔgɔlen don donc an tɛ jigin wolofaw la donc état n'i ye contrat di mɔgɔw ma cahier de charge dira ma ma se ka cahier de charge respecter contrat jɔ i yɛrɛ k'a reprendre i ka mɔgɔ ɲini min bɛ se ka respecter o k'a ta parce que maloya don bi k'a fɔ k'an ka sogo bɛ bɔ an ka bagan bɛ taa Sénégal bagan bɛ faga yen nɔ k'o sogo don avion kɔnɔ ka n'o di institution internationale ma non c'est des pertes d'argent pour l'abattoir c'est des pertes d'argent pour l'état malien donc o ye maloya la ko ba ye en plus bagan bɛ bɔ an fɛ yan ka taa Côte d'Ivoire Ghana de tun ye premier golo la mais ça fait 2 ans maintenant successifs Côte d'Ivoire de premier golo la Côte d'Ivoire tɛ sogo produit n'a sɔrɔ ko usine de transformation ɲuman bɛ anw fɛ yan golo la an bɛ sogo de la wa an tɛ golo labɔ golo min bɛ to anw fɛ yan a bɛ transformer ka kɛ sakiw ni fɛn caman ye a bɛ jamana nafa an de b'a labɔ ka taa jamana wɛrɛ la jamana wɛrɛ min na en gros anw de fɛ yan la service Mali commerce gɛlɛya juba yɛrɛ dɔn le Mali an tɛ foyi kɛ an bɛ a bɛɛ san ka na di on transforme plus transformation danna la musa tile camancɛ la parce que usine fɛn tun b'an fɛ yan a bɛɛ da fɛn tun bɛ transformation kɛ a bɛɛ datugu la il faut que usine ka relancer donc c'est ça non comme ni Mali gɛlɛya ba ye usine datugulen aw association ye mun de kɛ walasa usine ninnu bɛ se ka dayɛlɛ kura ye voilà o don n ye carte de dialogue kelen min fɛ fonction publique la an kumana a kan état ye engagement ta an ɲɛna parce que Comatex min filɛ n'o bɛ souffrance la ne yɛrɛ kalo kelen à peu près 2 mois don o don n bɛ taa Comatex mɔgɔ dɛmɛ u ka procès la parce que je peux dire qu'ils sont maintenant à leur 15e mois sans salaire Comatex dira jɔn ma Mali ka état problème n'o ye nin bɛɛ business de administration kɔnɔ Mali cadre bɛɛ tɛ mais Mali cadre caman bɛ yen o tɛ jamana in fɛ Mali cadre man ɲi Mali in sɛŋɛyɔrɔ ye an ka jamana yɛrɛ cadre ye état yɛrɛ ye minnu kalan jamana yɛrɛ yi sacrifier ka minnu kalan olu de bɛ ka jamana in curu o ye Comatex di COVEC de ma COVEC ye jɔn ye o ye chinois de ye minnu ka baara ye pont dilan ani goudron dilan ye u ka cahier de charge la industrie b'a la mais u ka industrie u t'a appliquer Mali la olu b'a appliquer Chine Mali tɛ a dira olu de ma dasu fana na u nana ka na Comatex ta u dɛsɛ la an ye Comatex ko kuma don an ka doléance kɔnɔ état ko Turku bɛ k'a négocier gouvernement Mokhtar 1M taara nin ministre de commerce kun Ahmed Niang o ka secrétaire o ka assistance dɔ kun bɛ yen o y'a fɔ ko état bɛ k'a négocier ko Comatex ko bɛna ɲɛnabɔ o bɛna fɛɛrɛ kɛ ka Comatex baarakɛlaw bila dans leur droit Comatex jɔlen filɛ ten cogo la a n'a fɔra k'a fɔ anw fɛ yan n'i ye kɔɔri sɛnɛ jamanaw ta le Mali fait partie des 5 premiers kɔɔri la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fini bɛ dilan anw fɛ o tɛ se k'a lajɛ an ka fini dilan yɔrɔ datugulen don an ka kɔɔri de bɛ bɔ ka taa jamana wɛrɛ la olu bɛ to kɛ fini ka na d'anw ma an b'o san mɔnɛ don an ka sukaro dilan usine filɛ anw fɛ yan nɔ a jɔtɔ filɛ nin problème bɛ yen nɔ don o don bɛ grève la n'i ye kɔlɔn ta k'a lajɛ office Niger ta k'a lajɛ office Niger nana Mali kɔnɔ ni idée jumɛn ye ko ka sous région ta o dɛsɛlen don ka Mali ta la sɛri mɔnɛ don dɛ o malo ko in yɛrɛ la an bɛna an da don la parce que an y'a ye malo fana da ka gɛlɛn kosɛbɛ sugu kɔnɔ i bɛ se ka mun de fɔ an ye malo gɛlɛyali ko fana kan la sɛri malo da bɛ gɛlɛya business de bɛ nin bɛɛ la kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn kɔnɔ mɔgɔw kulo b'an na hectare kan ka di prix mun na a tɛ di o la parce que état kilo ka prix sigi nin bɛɛ lajɛlen na o kilo ka prix sigi hectare la dans le cadre de l'ONUS organisation de mise en valeur du fleuve Sénégal olu de bɛ ji di office la parce que kɔlɔn bɛ office bɛ olu de bɛ ji di office la o bɛ ji di prix mun na ani coxeur mana don a la i b'a sɔrɔ o prix triplelen don misali ni 5000 don sisan nɔ ji bɛ taa fo 108 engrais bɛ di prix mun na business b'a kan misali ni engrais kan ka di sisan nɔ 4000 i b'a sɔrɔ o bɛ taa engrais di fo 8500
donc Sénégalais tɛ se ka sɛnɛ ko o la k'u b'o suman bɔ k'o feere nɔgɔya la o gouvernement kɛlen ka condition minnu créer office kɔnɔna na pour que an ka se ka balo sɔrɔ nɔgɔya la parce que ONVS bɛ jamana fɛn fɛn couvrir ONVS bɛ jamana fɛn fɛn couvrir ONVS bɛ na ni nɔgɔya de ye parce que jamana fɛn fɛn ONVS kɔnɔna na pour que o kana se ka tɔɔrɔ pour que o kana se ka ɲɛguwan baloko la ani courant ko la ONVS o faveur kɛ jamana fɛn fɛn bɛ cadre ONVS kɔnɔna na mais Mali tɛ contraire de business de b'a kan yen nɔ est-ce que association wele ko ko in kɛlɛ kɛ mais an y'a kuma fɔ ka dɛsɛ o c'est pourquoi an bɛ dénonciation kɛ à cœur ouvert émission kɔnɔ pour que cadre ka se k'a mɛn u ka taa contrôler u k'a tiɲɛ dɔn an bɛ vérificateur général yɛrɛ wele hali service de renseignement u ka baara don u bɛ se ka jigin kɔlɔn kɔnɔ pour vérifier degun bɛ yen nɔ kɔlɔnkɔnɔmɔgɔw k'a ɲɛfɔ ɲɛna ka taa enquête kɛ ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ ONVS ye fɛn min kɛ kɔlɔn kɔnɔna na pour que jamanadenw ka se ka balo sɔrɔ nɔgɔya la u b'a fɛn ninnu di ji di jamana ma prix mun na hectare kan ka louer prix mun na fɛn engrais kan ka kɛ prix mun na binfagalaw kan ka di prix mun na ne nin bɛɛ lajɛlen respecté la wala mɛ ka malo bɔrɔ min san bi 8,800 ni 800 a 100 kilos na ala cɛ malien an b'a a san 4,000 ni 700 an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya la sɛri ala ma Mali jamana in jɛn foyi la il nous a tout donné fɛn bɛɛ b'an bolo yan nɔ mais malien yɛrɛ tɔɔrɔlen don fɛn bɛɛ lajɛlen na on a tout mais on souffre de tout dɔw wɛrɛ tɛ dɛ mauvaise gouvernance ni mun sigila u bɛ ɲinɛ nakun kɔ u bɛ ɲinɛ jamana kɔ u bɛ ɲinɛ jamanadenw kɔ u ko k'a yɛrɛ mauvaise gouvernance problème de bɛ Mali kan mais la sœur mɔgɔ tɛ ka kulo ko vicaire a ma daminɛ fɔlɔ dɛ fɛn dɔ bɛ yen si le gouvernement n'est pas vigilant gouvernement n'u ma hakili jagabɔ kɛ ka hakili dayɛlɛ an bɛ tila ka taa kɛ jɔn de tuguni an tɛ ka siran k'a fɔ ko halisa k'an bɛ tubabu bolo jɔnya la yɔrɔ an ka indépendance économique o tɛ an bolo o bɛ tubabu bolo parce que wari min b'an bolo k'a dun an t'o garanti donc finalement an da balo c'est-à-dire o fana bɛ tila ka taa balan o tubabu kelenw de la tuguni n'o kɛra dɔrɔn o y'an mago salen de parce que o bɛ ka na ni sumansiw dɔ de ye yan nɔ a kɛlɛ bɛ ka kɛ a mɛnna ko OGM c'est-à-dire sumansi bɛ bɔ tubabu jamanaw de la ka na a labɔ b'u bolo Sud-Afrique n'u u nana ni a ye n'u y'a kabasi d'i ma soit n'u y'a saɲɔsi d'i ma soit ne y'a sɔsi d'i ma ni e y'a sɛnɛ i bɛ sɔba sɔrɔ a la soit i bɛ kababa sɔrɔ a la soit i bɛ ɲɔba sɔrɔ a la mais san wɛrɛ f'i ka taa si san de ala bɛ ka don an ka salatiw la a bɛ ka don an ka karɔtiw la an da balo fɛn o fɛn o bɛ ka na ni produit min ye sisan nɔ OGM de don ne ni salati sɛnɛw bɛ ka baro k'ale don dɔ bɛ baro la olu ko b'a si san parce que n'i y'a san a ka teli donc o ye kojuguba di donc an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sumansi minnu tun b'an bolo yan nɔ dɛ n'an tigɛlen b'o sumansi n'o sumansi kana tunu dɛ n'o sumansi tununa don dɔ la a bɛ se ka kɛ anw tɛ an denw tɛ mais an mɔdenw b'u sigi ka kasi parce que kungo bɛ maliyɛn bɛɛ faga yan mais association bɛ ka kɛlɛ jumɛn kɛ walasa o sumansi kana tunu an bɛna wuli o ko yɛrɛ de la parce que n y'o lettre de kɛ ka bila n bɛna taa ka t'o lettre de di parce que n bɛ ka to gouvernement de ka sigi pour que ministère de l'agriculture dayɛlɛ la n ka taa ka taa lettre di u ma ka tila ka APCAM bila en ampliation an ka sigi an ka kuma fɔ disposition ka ta an ka sumansiw kana tunu dɛ parce que indépendance économique t'an bolo indépendance politique t'an bolo nous sommes dirigés par l'Occident n'a fɔra fana k'a fɔ ko indépendance nourriture ko fana tigɛla anw na ça sera très très grave donc gouvernement ka attention attirer o yɔrɔ la a k'i hakili to o la kosɛbɛ en plus colonisation système ka ca dɛ la sɛri don min na Mali in kɔnɔ yan nɔ n y'o de fɔ fɔlɔ i tun bɛ mangoro ta an ka sokɔnɔ yiri kun don nin bɛɛ lajɛlen bɛ vie chère kɔnɔ koyi i tun bɛ sɔmɔ ta an ka sokɔnɔ yiri kun don bananku a tun bɛ sɛnɛ an ka du kɔnɔnaw la bɔgɔmangoro tun bɛ bananku sɛnɛ i b'a bɔ sɛbɛninkun an ka mɔgɔw tun bɛ sɛbɛkolo dingɛ tigɛ k'a don an ka duda la a bɛ kɛ sɛbɛninkun u b'a bɔ tɔmɔnɔ ka se fo yiri wɛrɛw ma i tun bɛ nin bɛɛ lajɛlen an ka du kɔnɔnaw la mais u ye mun kɛ ne bɛ jigin ministère de l'environnement la kojugu nin yɔrɔ la
parce que la politique a échoué. Al n'y a forêt classo jatemine. Ministère des eaux forêts en environnement mu interpellé nous. Ou yanga yiri bela dina rasi yelema. Anga sokono yiru. A jatemine yiru munu manga soda la bibina. Ite manguru nuni fen manguru rasi do be fumani nuni nunguru ni betula jilin tunna duko konnana. Donc maintenant, on veut kanga yiru rasu irama yiru rasi munu ma ambulance sanno. Ati foi nya ka bulu bon. A bulu te se ka ke furayi. A fara te se ka ke furayi. Enfin en mangoro ni pali mine ba fara bo ana bulu ka tobi. Abe donye pali la a deme na fanye. Buyaki kumeti anga sokono yiri kuna beda de lime ka tunu. Donc lo be kanga yiru tunu pour que anga seka anga indépendance dobe no yiri denko la ko funa pouvoir funa bon ambulu parce que nous ya tien Bamako sisa no ka Bamako bela de changer o bona donga brusko no la kanga yiri arasu fana yele matukuni ima bi Maroko de be kana limuru kana don ma no amanga ke ane kanga tan limuru Maroko ane kanga tan tupaye jamana wurela ane kanga tan somoye jamana wurela ane kanga tan manguro jamana wurela malik me manguro bla kata France mais bi mina manguro be bo Europe kana en faire no ala nga mangoro arasu be ka bela gine elema angana so politique mundo dondo la name ka kule bi ko ficher peut-être en dion so en modon en tay kule olu bu da ko kule ngulu ndugu madi non est-ce que association wulila ka se ministère de l'environnement makani ko enkeleke voilà ni o de finyana lettre ben bulu ati yoro jabe mobile kono en clara la gouvernement sikila mina ladu c'est pour gagner alerte di émission kono malien bela jilinga wuli ki jo kelemnu en kelentisi en bela jilinga fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ pour que jamana in kana to turuni dingɛ kɔnɔna na o ye o aspect ka tila ka fɔ gouvernement ɲɛna c'est-à-dire usine minnu datugulen no pour que an ka bɔ vie chère kɔnɔ Moribo kun ye mini usine minnu dayɛlɛ n'u datugulen no u ka fɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka dayɛlɛ parce que an ɲɛ b'a la u ye usine bɛɛ lajɛlen privatiser a privatiser la mɔgɔ fɛn fɛn ma a si ma labara te fara ko fermelen filɛ Sikaso te fara ko n'i ye farafinna yɛrɛ ta mɛ se ka fɔ ni diɲɛ yɛrɛ ta jamana fɛn fɛn te produit te fara ko fait partie des 10 premiers pays an ka te qualité ka ɲi u y'o datugu mais bibi na jamana wɛrɛ de bɛna n'a ka te kolon ye kana di anw ma furadilan usine fila fila ENPP a bɛ baara la o mais coût de production c'est très faible gouvernement qui débarrasse la an b'o f'u ɲɛna u ka ENPP ko ta ba la fɔlɔ denmisɛnnin tun mana bana yan Sirolinivakine i bɛ taa san pharmacie la ala tun tɛ kɛmɛ bɔ i den bɛ kɛnɛya den ka farikala a b'a ban balɛnbo bɛ ten cogo la Mali aspirine ni Nivakine bɛɛ tun b'a dɔn ENPP tun ye référence de ye farafinna donc ko gɛlɛya usine minnu datugulen no u ka usine relancer usine de tomate Dangote filɛ k'a kɛ nin ye sisan nɔ Nigeria le plus grand usine de tomate de l'Afrique Nigeria tɛ tomate sɛnɛ ka tɛmɛ anw kan koyi nin bɛɛ bɛ vie chère kɔnɔna na n'an ka usine dayɛlɛ la yanni an ka to mɔgɔ wɛrɛ ka produit sanni na ka na an tɛ se ka ko diɲɛ produit wɛrɛ tɛ don anw fɛ yan parce que n'a fana y'an ta dayɛlɛ an fana b'a ɲini ka taa an ta commercialiser diɲɛ fan wɛrɛ donc mais concurrence de bɛ créer donc ni concurrence créer la donc prix bɛ ɲɔgɔn frotter ni prix ye ɲɔgɔn frotter a lafiya an consommateur de ta ye a lafiya an consommateur de ta ye donc c'est ça la réalité des choses gouvernement qui gɛlɛya o ka usine ninnu bɛɛ lajɛlen relancer et c'est possible parce que fɛn fɛn usine ninnu san a bɛɛ jɔra an tɛ pays de port ye port bɛ Sénégal le Mali devait tout faire vie chère kɔnɔna na pour que k'o kɛlɛ projet de arabe bɛ an ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ni Laginɛ ka surun port bɛ yen nɔ u nana port sec dilan ko arabe bɛ bɔ ka na arabe ma se ka na u kan k'o gɛlɛya ko arabe fana labila ko arabe fana na pour que Mali entrée ka caya conteneur la n'o kɛra an bɛ se ka don Côte d'Ivoire fɛ an bɛ se ka don Sénégal fɛ an bɛ se ka don Laginɛ fɛ surtout ni arabe bɛ an ni Laginɛ cɛ arabe bɛ an ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ marchandise acheminement ka nɔgɔn donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nɔgɔya anw ma da balo minnu bɛ na pour que a ka se ka nɔgɔya parce que ni transport nɔgɔya la an ɲɛ b'a la transport fana jɔyɔrɔba bɛ vie chère la parce que mobilitigi minnu bɛ na n'a ye c'est pas facile tuma dɔ la n'a gɛlɛya la carburant mana yɛlɛ i b'a santi hali ni carburant jiginna fana i b'a santi parce que olu tɛna dɔ bɔ ka prix la donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ contribuer vie chère la donc ni responsabilité fanba bɛɛ gouvernement ta ye gouvernement k'i jɔ i jɔyɔrɔ la usine minnu datugulen no u k'a dayɛlɛ
non seulement nous y'a dayɛlɛ hali n'olu ma se ka Mali ma se k'a bɛɛ dayɛlɛ u ka partenaire sérieux ɲini comme partenaire sérieux bɛ kana don o don k'a fɔ u bɛna kana usine ni reprend ni usine ni reprend na non seulement a bɛ emploi créer a bɛ concurrence fana créer commerce kɔnɔna Mali la yan parce que o la an ka unité de transformation bɛ anw yɛrɛ bolo n'i donna Ghana bi dabali a banko don Ghana i bɛ taa usine fitinin dɔ sɔrɔ yen mais a bɛ glacière ɲuman dilan Ghana i bɛ taa usine fitinin dɔ sɔrɔ yen a bɛ sabaraw dilan a bɛ golosakiw dilan u bɛ ceinturew dilan n ko Ghana an ka muso bɛ taa ka taa sabara san Ghana 400 u bɛna ka na feere yan nɔ 1500 2000 an Maliɲɛnw ma yan nɔ. Le Mali a toutes les potentialités pour que Malien ka lafiya mais n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna an ka cadre 100% cadre sur les 100% 82% a si man ɲi jamana in sɛngɛyɔrɔba ye nin ye so Mali bɛ se ka lafiya sur tous les plans. Monsieur Balo, an y'a jate minɛ fɛnɛ fɛnw dun ta ka ca fɛnw tɛ qualité ye tel k'i n'a fɔ nɔnɔmugu i n'a fɔ jus hali tulu dɔw b'a la association in wulila ka mun de kɛ contre ça parce que fɛn caman bɛ don mais qualité tɛ dɛ o fana bɛ ka bana lase jamana kɔnɔdenw ma. Mali ma kɛ poubelle ya loi bɛɛ b'an fɛ yan loi si tɛ appliquée n'i y'a daminɛ fɔlɔ i b'a daminɛ matelas kasi la kɛ o ye bana source ye o matelas kasi ye bana source ba ye Mali kɔnɔ yan parce que matelas kasi bɔ tubabula prison les motels ani hôpitaliw de la bon n'i ye prison ni moteliw ni hôteliw ni hôpitaliw jateminɛ bana source tɛ yan parce que tubabuw fɛ olu b'u dégager ka bɔ a la parce que chaque année olu bɛ se ka matelas falen ko 2 kɛ et puis Mali yɛrɛ kɔnɔ texte tɛ Mali kɔnɔ mun bɛ matelas kasi feereli autoriser un lettre sɛbɛn lettre à décharge bɛɛ lajɛlen ma bolo k'a di administration ma pour stopper ces arts de pratique administration y'a yira na n'olu ye matelas minɛ cogo cogo k'a fara ɲɔgɔn kan u bɛ taa ka taa tribunal la ka taa plainte dun tribunal de bɛ tila k'a fɔ k'u ka matelas di matelas tigiw ma mais olu tɛ sɔn k'a di parce que papier min bɛ don n'a ye u bɛ don n'a ye de k'a fɔ ko usage personnel matelas 1 matelas 2 matelas 3 usage personnel oui o bɛ faamuya i bɔtɔ de Europe i ye malien i bɛ fɛ ka transférer yan i nana n'i ka sokɔnɔminɛnw ye mais matelas conteneur matelas 100 matelas 400 usage personnel i y'a sɔrɔ malien bɛɛ tun bɛ loger fɛ yen nɔ o matelas mun mɛnna tan tɔ ani microbe baden de bɛ don ani bana baden de bɛ don parce que i b'a sɔrɔ matelas caman ye coton ni kɔrɔ fɛn ressorts ye a tɛ se ka ko donc surtout funɛni wagati ne y'i da kan matelas bɛ chauffer ni matelas bɛ chauffer matelas gazi de bɛ yɛlɛ microbe dun bɛ yɛlɛ e ɲɛ t'a ye e yɛrɛ siboda bɛ dayɛlɛ a bɛ don ka da siboda la n'a ye joli sɔrɔ a bana b'i sɔrɔ c'est vrai bɛ farisogo la bana caman ye anw fɛ yan Mali kɔnɔ an ka jamana bana dɔnni ta caman bɛ sɔrɔ produit kasi nin de fɛ surtout les matelas casse an ye lettre sɛbɛn ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ administration na k'a di douanier ma k'a di DGCC ma k'a di ministère des finances ma DGCC yɛrɛ mɔgɔ ye matelas minɛ a b'u bolo magasin kɔnɔ yen nɔ a bɛ ɲini ka 6 ans bɔ sisan u dɛsɛlen don k'a jɛni parce que tribunal ma autorisation d'u ma k'a jɛni ko minnu ka matelas minɛ la ko k'a laseg'u ma o y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u t'a laseg'u ma parce que u y'a ladon usage personnel usage commercial tɛ donc usage commercial tɛ ni usage personnel olu m'a minɛ mɔgɔ ka du kɔnɔ u y'a minɛ sugu de la donc o b'a incinérer mais ni tribunal ma autorisation d'u ma tɛ se ka incinérer a b'u bolo magasin kɔnɔ sabu 6 ans u bɛ ka magasin wari sara jusqu'à présent a b'u bolo yen nɔ donc c'est des handicaps produit kolo Mali kɔni kɛra décharge de poubelle hali tubabu ka labɔbɔ kɔrɔ a bɛ don anw fɛ yan nɔ ka labɔbɔ kɔrɔ a bɛ don anw fɛ yan u ka cuisinière kɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ don anw fɛ yan nɔ association ma wuli k'o ko in kɛlɛ mais n y'o de f'i ɲɛna an ye lettre faso bɛɛ lajɛlen sɛbɛn k'a dun an dɔrɔn tɛ se o c'est pourquoi an bɛ ka organisation bɛɛ lajɛlen wele ka fara an kan parce que n'an wulila k'an jɔ fɛn min na administration b'o de ta sɛbɛn ye i bɛ lettre sɛbɛn k'a dun tuma dɔ la administration yɛrɛ t'i jaabi yɛrɛ o yɛrɛ commence la k'an ka lettre jaabi sisan parce que an ye kɛlɛ kɛ n ko ka to k'an ka lettre jaabi donc il y a tous ces problèmes là au Mali produit baden de bɛ don Mali kɔnɔ mun ma ɲi nɔ parce que Mali produit caman bɛ dun i b'a fɔ k'a fɔ produit dontɔ service technique t'o contrôler de wa n t'a dɔn fɛn fɛn kɔni bɛ yen nɔ en réalité or que produit kelen man ka don Mali kɔnɔ yan nɔ service technique concerné ɲinan ma n'a ka ɲi jamanadenw ma n'a man ɲi jamanadenw ma mais i bɛ produit baden fɛ yan nɔ i b'a sɔrɔ produit nin yɛrɛ nalen don u tiɲɛnen don ka ban soit i b'a sɔrɔ produit dɔ bɛ bitiki kɔnɔ u tiɲɛnen don suguba yɛrɛ kɔnɔ na u bɛ produit yɛrɛ date falen donc tout ça c'est des problèmes très sérieux
que l'État doit assumer et prendre sa responsabilité pour que an jamanadenw ka se ka lafiya. An consommateur an bɛ sɛbɛnni kɛ dɛ, an ye sɛbɛnni kɛ yɛrɛ de ka sɛbɛnni kɛ, mais an tɛgɛ tɛ ja sɛbɛnni la dɛ, parce que faso baara de don. Don o don an b'a fɔ, an bɛ segin k'a fɔ. M'a dɔn n'a fɔli bilenna u bɛ ka disposition ta, n'a fɔli bilenna ni jamanadenw y'a faamuya don min na n'an ko jamanadenw ka wuli, jamanadenw bɛ wuli. N'an ma wuli kan an yɛrɛ ɲini, n'an ma wuli kan an yɛrɛ makaran, finalement a laban a bɛ kɛ baara ye an bolo. E ma y'an ka jamana bana a tɛ se ka ban. Mais monsieur Balo, o ye kɔfɛ produit ye, hali an y'a jateminɛ an ka usine dɔw bɛ yan, olu fana tɛ fɛn ɲuman dilan ka di population ma. A ye kɛlɛ jumɛn k'o ko fana la? An ye fɛn caman kɛ parce que usine minnu bɛ an ma Malien ta f'i ɲɛna, n taara ni Malien ye tribunal la, commune 2 a y'a sɔrɔ procureur Kebe bɛ yen nɔ, n b'a fo parce que a y'i kun don dossier in kɔrɔ, parce que Malien tun tɛ date de fabrication date d'expiration kɛ Malien kan. An ko an tɛ sɔn, Malien yɛrɛ qualité kun man ɲi. An wulila an y'u wele a don, an ye 2 heures de temps de kɛ procès verbal la commune 2 tribunal la, enfin 3e arrondissement na. An ye tubabu kɛ conseil avec toutes les textes Kebe produit la vérification na, mais a kɛra sababu ye fo bi date de fabrication date d'expiration a bɛ Malien kan. Malien yɛrɛ qualité yɛlɛma la parce que Malien bitigitigi kun b'a san tile kelen su ko dugujɛ Malien kun bɛ tiɲɛ, mais au moins Malien bɛ se ka semaine kelen kɛ sisan, même voire 10 jours. O don ne yɛrɛ ici ta ka constat kɛ, ça vaut quelques mois ka Malien mɔgɔw féliciter k'u remercier, n'an commencé ka amélioration au ka produit la. Wagati dɔ la n ye ici ta ka ciment yɛrɛ fana constat kɛ, n ko ciment poids ti dafa pour que ka lettre usine mɔgɔw ma u ka disposition ta. Donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ an consommateur ka baara kɔnɔna na. Hali buru poids ko ni fɛn ko in an bɛna bɔ a la. Donc an bɛ fɛn caman kɛ pour que fɛnw situation ka se ka améliorer an yɛrɛ ka jamana kan yan, parce que an yɛrɛ ka jamana fɛn dɔ bɛ yen nɔ, suɲɛni bɛ yen, n ma station ta f'i ɲɛna, station caman tun bɛ i bɛ litiri 10 ta, u bɛ litiri 7 k'i u bɛ litiri 10 wari sara. An wulila k'o kɛlɛ kɛ yan nɔ fo ka taa ni société dɔ ye procès la o la. O société ka procès kama station caman réglé la sisan, mais jusqu'à présent nous veillons n'an y'a ye k'a fɔ k'a tɛ bɛn a kan ka dénoncer mun ye acquis de droit an b'a dénoncer o tigi ye. Donc baara in a b'o cadre de kɔnɔna na. Donc an bɛna wuli ka jɔ fana de kɛ, o don an donna sugu kɔnɔna na. Domaine ka bon, même domaine de santé, domaine de location, nin bɛɛ lajɛlen man ka programme na o. Ne yɛrɛ kɛlen ka programme planifié chaque semaine n bɛ domaine 2 ta pour que Malien ka bɔ fɛn dɔ kalama. Parce qu'il faut lever de conscience. Parce que Malien ta ka droit de don, Malien ta ka charia don, mɔgɔ kalani man ca. Degun bɛ caman ka mɔgɔ kan location ko la. Problème de santé ou agent de santé bɛ yen dans les SESCOM problème caman bɛ yen nɔ. U ta dɔw bɛ a lettre bila ka taa cogo min, u ta dɔw b'a kuma fɔ mɔgɔ minnu ɲɛna. Mais n'an donna u kan, ni information yɛrɛ réseaux sociaux kan, an ka tila ka lettre sɛbɛn k'a di ministère concerné ma, je pense ko caman bɛ ɲɛnabɔ a la. Donc an ka baara a bɛna boli ni sira ninnu de kan. Donc wuli ka jɔ de don. Jɛnatigɛ baara o baara n'i cɛ sira la, hali ni fɛn ti i bolo, don dɔ la a résultat i b'a ye, i b'a baraji sɔrɔ, i bɛ tila k'a résultat ye. Donc an b'o wuli ka jɔ de la faso kɔnɔna na, sinon produit caman bɛ don an fɛ yan nɔ a man ɲi. Sinon hali na ɲiniko kɛla an y'a kɛ yan. Moi j'ai les documents complets des bouillons. N y'a sɛbɛn k'a di service technique ma. Service technique yɛrɛ y'a yira n na k'a fɔ ko nanjuru man ɲi. Parce que farafinna an fɛ yan, an ka mɔgɔ caman bɛ industrie dayɛlɛ. Produit base ko de ye problème ye. Produit base de première nécessité o de ye problème ye. So hali an ka boisson dɔ bɛ yen nɔ, il y a des produits cancérogènes. O b'an ka boisson dɔ la yan nɔ. N ma na n'a lycée, sinon n tun b'a lycée kalan, n delila ka lycée kalan radio so sanfɛ. O b'an ka boisson dɔ la, n'an ka usine dɔ bɛ yan. U bɛ boisson dilan bɛ élément cancérogène b'a la. N'i mɛnna a kan, n'a ye joli min a bɛ cancer bila i la. Parce que c'est des problèmes de produits de base. Parce que i bɛ tubabu ka boisson anw fɛ yan nɔ. A bɛ se ka conserver an ka bitigiw la. Souvent jusqu'à 3 mois, 2 mois. A bɛ se ka taa même voir 1 année. Tubabu ka boisson bɛ se k'o kɛ yan nɔ. Même 1 année et plus. Mais an ka boisson ninnu caman filɛ yan nɔ. Tellement que a produit base caman ye deuxième choix ni troisième choix ye, a tɛ se ka mɛn. A tɛ se ka san kelen sɔrɔ, n'a ye san kelen sɔrɔ a bɛ tiɲɛ. A bɛ tiɲɛ. Hali an ka boisson produit base ko b'a la. N'i b'a min, n'i y'a caman dayɛlɛ nɔ, gazi min bɛ yɛlɛ. N'i b'a gazi consommer ni i farati, a bɛ biyɛn dimi ni sɔndimi ni kɔnɔnabana de bila i la. Parce que tu reçois de l'acide. Donc il faut que fiɲɛ ka taa n'a ye ka sɔrɔ k'a min. A
ka di mɔgɔ ye ko ni dumuni kɛ k'i fa dɔw b'a fɔ ko ni dumuni kɛ k'i fa ko boisson qualité dɔ bɛ yen ko n'i y'o min ko n'i girintila dɔrɔn ko dumuni bɛ jigin mais i bɛ ka mun consommer a b'i bana donc pour de base ko problème de bɛ Mali la yan nɔ ala mɛ nanjini fɔ pour de base ko de do sinon en Europe i b'i si kɛ nanjini ka tɛ fɛn k'i la mais pourquoi farafina nanjini bɛ mɔgɔ kɛlɛ yan nɔ parce que glutamate min bɛ k'a la nin c'est recommandé dans les produits agroalimentaires glutamate bɛ kɛ chiptule la a bɛ kɛ fɛn caman na a bɛ kɛ nanjini na parce que ale de bɛ produit permis k'a conserver et puis c'est un extracteur de goût a bɛ nanjini timiya mais n'i y'a dépassé ça devient un danger pour le consommateur mais pourquoi an ka nanjini dilan usine minnu bɛ an fa farafina pourquoi b'a dépasser parce que ale de bɛ nanjini conserver ni sumaya fanga bonyana a kana magaya ni tile fanga bonyana a kana yeli a bɛ nanjini fana timiya c'est pourquoi n'i y'an ka nanjini ni Europe nanjini ta an ka nanjini ka timi malien minnu yɛrɛ b'a ko tɛ Europe nanjini fɛ parce que u ma balo a la u da ma bɔ n'a ye u ma deli a la b'a kama timi donc u bɛ obligé de k'u somɔgɔw wele yan k'an ka nanjini bila ka taa farafina nanjini n'a yeri i bolo Europe i bɛ kaso kɛ donc farafina problème bɛɛ pour de base ko de pour de base ko de y'an ka problème yan parce que ko ni ne nana pour de base de premier choix ye ko ni k'i b'a produit feere yan nɔ k'a ti san o fana de kelen do kɔlɔlɔ yan kan an ka bana jubaju bɛɛ fana ye o ye c'est ça en principe la vraie réalité. Monsieur Valo an ye faamuyali sɔrɔ caman i ka kuma ninnu kɔnɔna na sisan an bɛna kuma dadi ma i k'i ka kumakan laban lase. Kumakan laban an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen wele plus de vigilance n bɛ segin kuma kelen kan n y'a fɔ kuma kɔnɔna na an fɛ yan Mali kɔnɔ an ka indépendance économique t'an bolo tuguni indépendance politique n'a ye tubabu ja don min na u b'a tigɛ na n'a y'u ja an ka indépendance politique d'an ma mais économie a garantilen don tubabu bolo mais an kana sɔn an ka indépendance d'agriculture fana o fana ka bɔ an bolo an bɛ ka siran vie chère min ye n'o fana bɔra an bolo o fana y'a damana wɛrɛ ko wɛrɛ ye tuguni ni o ye OGM ko in o bɛ ka na ni sumansi minnu ye pour que kana an ka sɛnɛkɛfɛnw si bayɛlɛma donc san o san n'an m'an farati an bɛ to sɛnɛkɛfɛn si sanni de la an dun ka sɛnɛkɛfɛn si minnu bɛ an bolo yan nɔ i bɛ se ka san a bɛ se ka san 20 k'i bolo i b'a si mara a si tɛ tiɲɛ an k'o si an k'a conserver an ka farati OGM na indépendance d'agriculture o ye minɛtɔ filanan ni tubabu donc n'o kɛra o y'an kumada bannen pewu donc mais malien bɛɛ lajɛlen wele plus de vigilance ka administration wele an ka faso kanu bila fɛn bɛɛ lajɛlen ye an kana to k'a fɔ an ye malien ye an bɛ faso in fɛ n'an yɛrɛ bilala la an yɛrɛ de y'a cibaga ye ni Mali in cira an bɛ taa kɛ dunan wɛrɛ de ye jamana na mɔgɔ si tɛna jamana in dilan ka di anw ma jamana ye anw de ye jamana in bi ye anw de jamana in sini ye anw de ye wa Mali y'an ka fierté de ye ala de y'anw dan k'an kɛ maliyɛnw ye an b'an ka faso wɛrɛ kanu ka tɛmɛ an faso kan fɛn bɛɛ bɛ anw fɛ yan mais fɛn bɛɛ dan bɛ maliyɛn na maliyɛn tɔɔrɔlen bi ka se degré fasugu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ gouvernement interpellé an b'u wele vie chère bɛ Mali la de golo ma ɲi dɔw ɲɛna dɔw ma ɲi a bɛɛ tɛ ɲɛ yɔrɔ kelen mais minnu ma ɲi n'olu ye kamanafulu ye n'o ye sogo prix ye ka se tulu ma parce que n'i y'a jate minɛ u ka malo jalani u k'u y'u mun subventionné o prix o ka ɲi sukaro prix ka ɲi parce que k'u ka plafond ye dɔrɔmɛ 100 o la mais ni malo jalani ni sukaro bɔra a la a tɔ si ma ɲi an consommateur ka constat la an dun tɛna sigi mais malien bɛɛ lajɛlen wele a plus de vigilance n'an ko an bɛ bɔ ni kɛlɛ fasugu ninnu na malien tɛ bɔ dɛ ka kɛlɛ min bɛ jamana nafa n'o bi Mali nafa ka maliden yɛrɛ nafa malien tɛ bɔ o la tɛ malien o la fiyewu i b'i sigi ka malien wele i tɛ malien o la ne yɛrɛ procès fɛn fɛn k'ale EDM ka kɔsana procès mais journaliste fo ye journaliste de ye n kɔ mais ma jamanaden wɛrɛ ye n kɔ dɛ a m'an jigila tigɛ parce que n b'a dɔn fɛn minnu m'a faamuya o bɛna faamuya o dun procès bɛ en appel donc an ka to ka bɔ n'an ye jamanadenw wele ka fɔ vie chère bɛ yen an tɛ bɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw dɔgɔya an tɛ bɔ k'an bɛ jamana ci mais an bɛ se ka bɔ ka sitting kɛ ka yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko vie chère bɛ jamanadenw kan an kɔrɔnen don sɔrɔ t'i bolo la a ye fɛɛrɛ kɛ pour que dumunifɛnw da ka jigin bonya ani karama kɔnɔ jamanatɔw b'a kɛ ten cogo la de a bɛ fɔ ko k'i ka dɔ réclamer fo k'a sɔrɔ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ an consommateurs ka bureau a dayɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ gouvernement ka dɛmɛ t'an ye bi gouvernement ka dɛmɛ t'an ye sini fɔlɔ
a une lettre tentée k'a ladon i bɛ ka clé la yan nɔ fo assemblée la ka commission bɛɛ lajɛlen sonni ka ministère des finances ka lettre ladon an ma dɛmɛ sɔrɔ dɛ an bɛ ka fɛn fɛn ka bɛɛ bɛ an kolo la ni mɔgɔw dun wula k'an consommateur tɛ foyi la mɔgɔ fana ka dɛmɛ fana tɛ an ye an bɛ an ka propre affaire minnu kɛ an b'o de ta k'o de tilan ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ n'a sera yɔrɔ dɔ la denbaya balo mana girin kan don o don gɛlɛya bɛ ka don économie bɛ ka seri finalement i yɛrɛ laban bɛ décourager i bɛ jɔ mais an t'a ɲini ala fɛ an ka décourager an t'a ɲini ala fɛ an ka dɛsɛ o la fo an ka dɛmɛbagaw sɔrɔ an yɛrɛ la don min na no alcom dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen i b'a ko mali consommateur bureau bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen an fana bolo dayɛlɛlen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan dɛmɛ ni dugawu ye nin baara in na n tɛ bɔ kuma kɔnɔ ni ma presse fo dɛ parce que an fanga ye presse bɛ jɔyɔrɔ min na an consommateur ye surtout alcom ne b'a dɔn parce que n'i y'a ye k'a fɔ diɲɛ b'an kumakan mɛn presse do dɛ donc ni mɔgɔ bɛ anw na ka an contacter pour que k'an ka lahalaya dɔn soit pour que ka dɛmɛ don an ma soit hali ka kɛ dugawu ye k'o don an ye o bɛɛ ye belebele a b'an wele 90 21 67 72 90 21 67 72 donc n'a ye o sɔrɔ fɛn fɛn bɛ alcom ko la a bɛ bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama ni ala sɔnna a ma donc n bɛ aw yɛrɛ fo ka maliden bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'a fɔ ko k'an bɛn ni émission ɲɔgɔnna caman ma salamu aleykum wa rahmatulah. Mali kunnafoni jabarani layabagaw ni ne kun ye bi émission bɛɛ ka kuma kɔnɔna ye bi an kun y'a latigɛ ka monsieur Ablaye Balo wele n'ale alcom président an ka na masala wagati ni kunkurun kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni gɛlɛya mun kun bɛ jamana kɔnɔna na a bɔra k'a da don gɛlɛya minnu bɛɛ bɛ fɛnw sɔngɔ purili yɛlɛli ko la n b'a dɔn bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ a la sisan nɔ an b'a fɔ ko k'an bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kan.